ka derso jol militi tanyo na dronde tora bo ko do ye nyini kalina ti ko laji ka bo laji ne muso do de do ko ale ka furuke ko jogo do de bala ko jogo mi mani ko ale kumana a chefe aka jogo imbila desera bo ko ale ko cheyin kale bila cheyin maso aye furusa nyini cheyin maso ka furusa bo ko ale ya fo aka mugo ye fana ko ka aka furusa u ka che kan na furusa gama ko ale ka mugo ko furusa be che de bolo ko ale bu ko chogodi bo munye furu ko ye nin chogode da nyode fo nunun te mugo kelen jabi ko ye furu ko ye sariya ko de sariya tigu de be furu ko nyana bo ni sariya te yoromi aka kabila ibe se uluma ibe ka furu ko nyana bo aka kabila mugo che ka kabila ani muso ka kabila ulu de be sigi ka koy nyanabo ni ulu te yoromi ibe jamana minna silama nyema munumbe ibe se uluma ki ka ko nyafuye ulu ki ka woli ju wole ube se ka kumu fo chogomi ka kumu fo chogola furu ko ne ka ko beta o chogodela sino on kanyi ni kali jabi te se ka fo nyala ya parce que jogo min be ka chela folo imo fo awnye parce que furusa ewa ciden ko muso ni ye furusa nyini i chefe ka soro basi site ako arjanna kasa ita soro innun kono mais ni sababu be yere sababu do be sababu munu nu be furusa kumbo nu ulo be iya nyini chefe amibila ibe se ka furusa nyini ola ne ini ka woli jude bo nyana bo ni qadi be yoro me ibe se qadima ni qadi te yoromi ibe sika woli joma nu uluma sika nyana bo silama nyuma munum baka dugu kono be se uluma ki ka problemu nyafu ye obete sakata ika woli ju fe chogomi ka ko nyana bo ba nyana bo bo koni mo menya ka muso bilali ko folola mais ema sage foyi dabana a furula cɛ wɛrɛ la bon o cɛ y'a bila e y'a furu e ye bilali fɔlɔ in bin kɛ o bɛ jate ou bien o bɔra o bɛ jate dɔɔnikɛbaw ko min bɛ bilali guruja o ye de ni bilali dafara saba a tɛ daga e i ka furu cogo si ni cɛ wɛrɛ y'a furu o la a y'a bila de e sagira ka furu bilaliw bɛɛ gurujara ka bɔ yen bilali saba de b'i bolo kura ye mais ni e y'a bilali folo de cɛ min y'a furu parce que ale y'a furu a ma furu muso tun ma haramuya e bolo hari ni i da banna dagalen tun don i ka muso in furu mais i b'a ɲini kura de cɛ in ma foyi sanse muso in ka furu ko la wala ni o nana bilali folo in a kontelen bɛ to i bolo de o tɛ guruja ka bɔ yen awo wari abu bakar tunya kalili min ka yo kafara bode na waraka mo bo ko salamu ko salima sarala kanka bila sinya fula ni mo min ba bila sinya kale ba bila chokodi Sheikh Albani akumana ninya ka salamu fo chogo fo sinya nani ako salamu cogo ya folo assalamu alaikum akoy bese ko ke hadisa sabatiraka wa tahliluha taslim akonni hadisa ko min bi bo sallila taslim ki danye salamu de fama fulafo akonni hadisa ko so salamu kele o de wajibe shagal bani bolo ako salamu fulana ko o yesunna de donc ako salamu cogoya fula yeninda assalamu alaikum obi bo sallila ako salamu cogoya fulana assalamu alaikum wa rahmatullah kini assalamu alaikum wa rahmatullah numa ako assalamu cogoya sabana oye jumai assalamu alaikum kini assalamu alaikum wa rahmatullah numa ako salamu cogoya nanina assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh kini
assalamu alaikum warahmatullahi numa Sheikh Albani boli sallila salamu ko nin cogo yannani bala wala min ko ni wa barakatuhu doni ke ba wore uma soma ulu ko assalamu alaikum warahmatullahi de sahalendo me Sheikh Albani ko ewa hadisa dola salamu folo wakati dola wakati betede wakati nula salamu folo min beke ewa kinila ka wa barakatu ka faraka alayhi hadisa sabati donc la Cheikh Albani ko bo cogo sallila salamu ka bo sallila ko nin cogo yannani dola kelende ah bon comme muso cɛ murtira ka bɔ dina la bon muso ka ida cigi bɛ cogo di bon a bɛ ida a b'a ka kalo bɔ 3 de sigi ni u ye ewa furu bɛ a bɛ kalo bɔ 3 de sigi dɔɔni kɛ b'a ko o kɔnɔna na ni cɛ sagira kana silamɛya ma a ka muso dɔn ni cɛ ma sagi kana silamɛya ma n'a ka ida banna a bɛ furu cɛ wɛrɛ ma subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk iminya nenyin jabi Dawuda Bugu ko ni be sarakati bo ika ado misiri kesi de lawa ube ka di fantandema don ke ba ko na ya soro fantami fantanya geleima tala aka haju nyana bolendo me fantando sino aka haju bese ka nyana bo yoro were donc comme misiri joli kana folo dola ode fasamanta kabo kana folo ta kadi fantan kelema comme misiri joli fule silama be de kam masalaha bola silama be fantan fana ta nyuma ya bedda ale kelendema ibe nyuma ya minke fantai o bedda fantan kelendema misiri fana joli o be silama un nafa be se silama bedema min kan nafa be chaya kacari na be silama beka o de baraji kabo kateme nafa min be mo kelenga ko ani fana misiri joli be do sarakatin jariya la fantan fana ta ya dudro ya bane misiri joli fana ni misiri jobe sarakatin jariya kono misiri joli fana idonna aya kono wa ta'awanu lal birri wat taqwa ayen nyogon jeme bato ko la ni alanya siranyo ko nyuma wala idonno aya fana la misiri joli idonna ciden ka hadisa kono na ko ni misiri ewa jo alaye hari giya kono na be ko mi hari ewa kono wolo fanda yorode ko yomal kama do ala be sojo yar janna kono misiri joli be dola donc don ko ba ko ni be se ku fula be fara nyogonka nyuma nyi ku fula be de fara nyogonka na folo ke kam misiri jo ika fantanso u be fara nyogonka no te se ka fara nyogonka ambe darura gelembe minna ambo laje nanya do dugu mundo ube yuro mindo misiri ko de bula kosobe fantayin fana fule u be se ka mo wore soro mimba ale so parce que jakka u be se ka di ale ma jakka te se ka do misiri la donc ni haaju ni darura dulolembe misiri la ibe na folo do misiri la wode baraje kabo kateme ka di fantanka mais fantan ni fana na be chogoya dola don ko ko ni fantan be chogoya dola fantan do de sisa geliya do de do ba ka haaju do ba ka darura do ba ka fo o darura ka wuli de sisa na ma wuli abese ka sababu ye abeka ke sababu yere ka aninyere tola ka halakire mu sugu be fantan minna ko ta nyana bo o be misiri jolinye parce que ikalla je munu min misiri fana bila nyefe fana uyu ka de la doke munye adaruriyat al khams jumanya foloy ha adin ala ye dina de bila nin kono silinye bo misiri joli be dina kono sili de la dina kono sili de be nin kono silinye hakilu kono silinye donc ni fantan anya fo chogo min na make haju geleye ni ko do dilole mbatala no make drona halaki na make ona nyogona e misiri joli ni dina ko de be ni nyere korosili nya folo
Bo ko ɲininkali kɛla do ɲininkali kɛ futuri wagati ni futuri wɛlɛla a y'o de fɔ ni donna misiri kɔnɔ sanu ka sali jɔ i bɛ sigi de ou bien mun kɛ ciiden ko iza dagala ahadukum almasjidan fala yajlis hatta yusalli rak'atayn a ko n'a dɔla kelen donna misiri kɔnɔ kana sigi abada fo i ka rakan fila salli hari wagati balilen minnu nana ko salli tɛ kɛ o la doni kebaw ko misiri fole arakan fula sentola ni donna misiri koni kono wakati i b'a fɛ ka sigi de salli jibila i kana siga bara fo i karakan fula salli donc ni futuri welela e nana misiri kono i b'a fɛ ka sigi kana sigi de arakan fula salli de folo sani ka sigi parce que o tɛ wakati balilen tɔ bali misiri foli wakati balilen tɔ bali lasara kɔfɛ ni nana misiri la i b'a fɛ ka sigi salli jibila kana sigi fo i karakan fula salli tile b'a fɛ ka biyo i donna misiri kɔnɔ i b'a fɛ ka sigi kana sigi ni marakan fula salli futuri welela i donna misiri kɔnɔ i b'a fɛ ka sigi salliji bila kana sigi fo i karakan fula salli o ye ciden ka hadisa de sallallahu alaihi wasallam ka sɔrɔ hadisa kɛrɛkɛrɛnlenw bɛ ni salli welela misiri futuru la salli welela sani farda ka jɔ hadisa kɛrɛkɛrɛnlenw yɛrɛ b'o la ciden ka sallu qabla al-maghribi sallu qabla al-maghribi sallu qabla al-maghribi ta siɲɛ sabanan ciden ko liman sa pura kana ke wajibi ako ay salli futurunye sinya sabana ko na diara mo minni wala wote tayatul masjid yere ko fe nafila dobe nafilatul mutlaqa ibe se ko ke sani ni futuru werela sani ka farda jo donc ni mo min do na misiri kono akera wakati salli jibila kana sigi fo ka rakan fura salli wakati balelen to bali akanyi ni kali fulana ko ni mo min ya salli fana salli arakan fula min be salli fana kofe bu salli misiri kono be ka salli ka so kono ciidu bo ko futuri kofe be jo ko fula salli ka so ewa misiri kono be ka so akera futuri tayo akera salli fana kofe tayo akera ewa safu kofe tayo ciidon ko afdalu salatil mar'i fi baytihi la maktuba ako hada madin kan nafila salli nafila munun ye kelena nafila wuye akon nunun kanyi ka sode kono hada madin ka salli be kanyi ka sode ko ne fardate ibena fardade ke misrila ani nafila minni jama kera masariyai komi sungalo nafila iko ke misiri kono kausa ikaki ka so kono men min ye kelena nafila nunun ye iko ulu ke ka so kono o de kanyi ka teme misirika mais ni mogo min ko ni ne taran ka so kono korolendo ube mankan ka cey demusenu ka cinkoro sugula fen ka cey ni tara ntese ka kan nafila inke anyema ntese ka tugo soro ibe se ka salli misiri kono fentika dolo ko doni kama do ko ni e dolo mi tilebi nani ikasalli temina ko ni tilebi nani kono ni sara kafiri sara de ube mundo anyogona be ni ciden ko ni mo min tala korona fili nafe ayem min fo yima dala ikasalli temina tilebi nani wonni korote ko na tigi sara akera kafiriye abora silamiya kono abe farda munu sallulu de ka baradi cinyalendo abolo oni abora silamiya fana kono te kelenye ima ye hadisa fula de do akon ni ma dala ika sallite mina tilebina ni ma fo ye kafiriye de akon na ye min fo de dara la kafiriya ra odela donc ni ni yorola ni cido mi ka kafiriya fo ite kafiriye ni sara ika sallite mina tilebina ni be salli munu fana ke farda binna ka boy kanna de ne baraji de cinyalendo alafe donc ambi kasanke ambe salli kay ka junubu tobi ni ala cella garam abe ko min ni jumado ni ciiden ko man masale hasa faqari laga faman laga fala jumata law akoni mo min magara belela juma kono ko be trunke kenali mami be kutuba ka kala akoye kollan kolonke
akoni mo mi ñu ko lan ko lu fana ke jumatiye me yala amba fo ko ni mo min kuma na kalma mi to min bare ka uba ay tilonge ke ni bila ka sage jumaka juma braje de tinyana mi farden bin naka bo kana donc nu hadisa sugu bo sugu de la o bo la halade ka atigi na ye dolo min nu ko tilebina na ka salite mina baraji de tinyale ndo na be farda munu sallu binendo ka bo kana nu ko ewani ko na filina ni kai ma dala ka salite mina tilebina ni be sallim min na baraji de tinyale ndo alafe ne farda bin naka bo kana tanke ya sallima bo silamiya kono fana ye kabaira junugo tigide ahlul kalami ulu ye mogo sugu munu nye mana ko de ube kuma kala uka kuma de kacha ahlul kalami ode bafo masala ni bafo ahlul jadali muhimmi kuma ni yo afaye abe do yoro do nyinaye kuma ni ya afaye alebe boda do nyine kuma ni ya afaye alebe bo yoro wure nyine ala ninte kato akachi yana kasabati ka bafo nunu de ma ahlul kalam donc mo ki yere kolosuma ki yere kolosu ka kitabuma ko de ni ya fo aya do hadisa do alaka mankuturu alaka togodo ulube jabu do fala ko ni ya fo ka jadalu kala ka jabu do fala ubafo de mako ahlul kalam donc wiki yere koloshin nunu mo yiki yere kolosu ka kitabuma mo fili banti wude do bon ko doyo nyininkali ke ko ka kin kono almami do be almami do me ne ale ka de muso min be furu kimbe buga kalama bebe tora surala miji kimman kawni few ko almami fana do o ko fe sallibe chogodi o sana anka kuno ka kera almami teo furu ni akera silamiya sariya ka kadiri kono ka keni nogoya ye ala be barika do furu sugu de la o furu sugu de o furu ɲɔgɔnma fula de ala be kanu do ni ɲɔgɔn cɛ ka barika do ka furu la ciden ko furu min ka hera ka ca furu min ka barika ka ca a ko ni furu min ka musaka nɔgɔyara wo furu min fana kɛra silamiya ka ɲamariya kɔnɔna ne ra mɔgɔ ma tɔɲɔ a kɔnɔ ala ma sɔsɔ a kɔnɔ ciden ma sɔsɔ a kɔnɔ barika bɛ don furu de la ala b'o furu de sabati ala b'o furu ɲɔgɔnmanw bɛ a bɛ kanu don ni ɲɔgɔn cɛ mais furu kɛtɔ de ala sɔsɔ de kɛra a la ciden sɔsɔli de kɛra a la mɔgɔ tɔɲɔ de kɛra a la sigiɲɔgɔnw tɔɲɔra misiriw tɔɲɔra a kɔnɔ o furu masina ala b'a barika bɔ dɛ ala b'a barika don a bɛ se ka kanu bɔ furu ɲɔgɔnma fila ni ɲɔgɔn cɛ ni o sababu ye tant que u ye tɔɲɔli min kɛ an ma jamana ka furu cogoya ni wa ɲina furu minnu bɛ dɔn ni san bɛ yɛlɛma ni taara furu minnu sirira min sabatilen bɛ a nɔ la furu bɛ minnu ka furu sabatilen n'a ma bɔ a ka dɔgɔ san kɔnɔ furu bɛ siri furu bɛ dɔn ni san bɛ yɛlɛma san kura bɛ na olu bɛ kurujɛ de kura wɛrɛw de bɛ siri munna an ka furu ala sɔsɔ de ka ci u kɔnɔ nin filimeri banbali min filɛ silamɛw cɛ la sisan nin fotota min filɛ silamɛw cɛ la sisan nin marɛsi orobu minnu filɛ fufu silamadenw nɔfɛ dɔw b'u danbe ka taa sunna yɛrɛ ma furu ke ka fini jɛma dɔn a k'a yɛrɛ ka basa min b'an bolo i k'i ka basa jɛma kala k'a dɔn u bɛ muso ka basa jɛma kala k'a dɔn k'a yɛrɛ masiri n'a ye a cɛ ya furu dɔn ka fini jɛma dɔn dɔnnikaw ko baasi t'o la dɛ mais an ka fini jɛmaw don cogo kana kɛ komi nasaraw ta bɛ cogo min dɛ ta nasaraw ka orobu dilale ta o luwe 20,000 30,000 40,000 ko do kɔɲɔmuso kana filimɛnikɛlaw b'a nɔfɛ walicɛw de dɔn ni fototɛlaw b'a nɔfɛ walicɛw de dɔn
o do yere ni muso diaro ye folo ulu yere na muso numéro ta farali ka muso ina ni ala ma fare ka ulu yere de ba boy tege yere ka talo ka bi bolo do go kanto ne yere to mado ko yebe o sino ne yere be efe fo itendinku nan ka furu benni ndima benni ndima ebe bo min kalama aya kunyela makaboila aw yere de ka bara tora ba yere ka donc furu ka ke silamiya kadiri konona la ni furu kera silamiya kadiri konona la kani ke adabu nyugon tonyoma ye ula ala sosoma ye ula ala kutama ye ula ala be barka do furu la kanu be do furu nyuma ni nyugon che ewa dem barka la mbe bo ula fana ni furu kera ala soso de kani ala kutani ciden soso de hadamaden tonyo o furu sugo barkate do la kanu te do furu nyuma ni nyugon che hari ni dem munum be wolo abebe ke dusu kasi denye ala kan kisuma donc o yede furu an kan yir kuroshi furu ka ka wucokoma en ko don ke bawo saudiya ka ulama be do ka kutuba be min ka munkaratil afrahi ni son jawla ko kono munum be ni son jaw kono akera den ko de bi bolosa akera koyo de bi bosono ko kono min bu kono kitabu delani men ninka kutuba baka alaka hakrimanda mo fanala donc nambora o yorola ni almami min benninke na ya soro cinyado do almami bake ona kalmami ate nyoko sirala nyode fo mo ka jate mina mo na yere salira aka salli ka kena aka salli salendo ala ba ka salli mina o abedaga o kake almami mo ka salla ko fe fo muso o tese ka ke ciewma almami yado ni muso sallira ka salli ka salendo na lette sika ke ciyo malimami na abora wala mo ni yere sallira la bi ka salli min ay kalimami ya be saha ni adonna ko mo na sallira la ta ka salli min o kalimami ya te saha kafiri mushriki nifaqul akbar nununde mo min bolo kalimami ya hara yere be salli min kala makotala donc ko kalimami ya te saha mais mo min be kabaira junumu ni fasiki junubu de ke ni abu ke konanja de be kaye ka kuma fe nanye konanja kaye ka kuma fe almami ni mbara min fule ni junubu de kabara junubu de dabila na yo konanja umme asansira alhamdulillah na ma konanja umme na ya soro mogode abese ka sanse ka boy mankante wuli fitinante wuli islamonu nyogonche mishiri kibariya be mo munum bolon uya be komini saudi be la halamina ni ewa mishiru beni almami ka be ka kibariya be fama yere de bolo u bese ka min sanse u ba sanse se ente bo ewa afanka ni o sugude abati bi sanse ka bo na banna ka ka fashira na ka kabara junu bila ayi kunnan je ka maso na bese ka sanse ka boy ka mo tilelen bila nola fitina te wuli mankante wuli aba boy mo tilelen bila nola ka mo la salli ni o tese ka ke abe salla ko fi aka junu ba yerela au ka salli ka kene bo ko mo min be crédit fere aka e wole téléphone la be misiri kono ko ka crédit ambaya maka fera manna ye nyogo nyewo yoro wore be wori dama doni be gaw nyini karanni na ko atebe sanni fere de do hari crédit akuma akana fo téléphone la kito misiri kono sanni fere de do be bo misiri kenema Mungureka bon ko yala be daga doyo nyinin kale ka be daga ka salli mo gore kawa doni ka ko nima ke kala dai cide abu aufana ka jakana na cide ma ciden ko Allahumma salli ala abi aufa Allahumma salli ala abi aufa donc nima ki kala dai duawude do e sallim min ka tigi ko ye duawude de mais ateke tamanse mo sima nin nabi nyumawte ka ke tamanse mo ma wati na to ko fore be sallaka o kere nin nabi nyumawde mais mo ta ko ube se ka foye wati kelen cire nya nyogona fo abi aufa Allahumma salli ala abi aufa
ka salli ki tege mina ko wajibi do be ni mo mi nyato be junubu soro sunna de do ni be salli ki bolo mina ka salli sunna de do ni mo mi hadisa u sharing ma idaru la fana ko cinya de do i sallira mi bolo mina Cheikh Abdallah Bumbaji ko yemma karhuke me sunna hadisa nunu made iko cinya la bolo mina hadisa u sabatilende do cinya u de do me emi ka bolo mina ni kodo de yemma karhuke men ni mo min nyaado hadisa u be men ne tede imbanna de kanna geleya ka hadisa nunu ko ka bolo mina in kode junubu be elade man rakhiba an sunnati falaysa minni junubu be ka paske banna de e yibba ciden ka sunna made ka kode junubu be ela ni e ya toye kono yade kama nta fede hadisa munun nanan tu fede nte bolo mina fede iya toye akono yade kama junubu be eka ni sallira ni mi bolo mina finde ela paske ye ciden ka hadisa ude ko e ye ciden ka sunna do de ko junubu be ela de men ni asabatilen bo min bolo mina sabatilen do abe kitabu kono abe hadisa kono ede ni ka bolo mina ko do kama me ma hadisa ko ma bolo mina fana ko idu sukun kono iyem makarhuke nimbe salli ka bolo mina o baraji kacha itaye nimbe salli ka bolo mina ebe salli ki bolo jigi nimbe salli ka bolo mina o baraji kacha itaye parce que ale ye ciden ka sunna do bara salli kono e ya toye bo ko yala ka furu ka den soro wajibi do ba doni ke ba ya yira furu tebe ke wajibi kan della ka furu chogo fo furu ke wajibi ya mugo ka fu mugo kele ni mugo min nyaado shebe ne nka muso furu sahawa min bena nege min banna fana nimma muso furu drombe jene yake ibe se ka muso furu fana a wajibra e ka muso furu parce que kana jene yake muso furu be ke e ka wajibi sisa mais ni mugo min nyaado ne be se ke nyere mina hari nimma muso furu shebe ne be se ka muso furu be se ke nyere mina de har nimma muso furu te foi toruma me be se ka muso furu akanunendo ika muso furu akanunendo e ka muso furu o de kanyi me nima muso furu yere yadu be shi yere ko wajibi tika muso furu be wajibi ya mo kare min be shira yere nya jene yayi sheba ye fana a wajibi re kai ka muso furu ni ote muso furu te wajibi doni ke ba chama ni tara do internet ro kitabu do dilala fana kama doni ke ba ulama munum mafuru akacha ibn jarir taburi ya mafuru bun taymiya fula mafuru ibn jarir mafuru bun taymiya mafuru ashi kono ma musofuru ulama o fana ewa damana gafebe ulama munun temena nu shibe ke ma musofuru yere o fana be musofuru te wajibe abe wajibe mo de kam mimbe ni ya do mimma musofuru be jene yake musofuru fana shebiye abe wajibe kai ka musofuru bo koni mogo mi janaba bila abe daga nima ko ka qur'ana tawa ube ka qur'ana kalawa ni mogo shigura de janaba yisro ishigura ini muso jera la wajiborila janaba yisro ube ini ka muso kafo nyonya ke la wajibora ama bo janaba ko libika wonni bo chogola ate daga ka qur'ana kala ate daga ka ma qur'ana la fukati kode ni be yoro mi jide te ibe tayammamuke ube bana de bila ite sika ko ibe tayammamuke me tanke jibe ibe sika ko ite sika qur'ana kala bada I janaba to foika kode foika ko doni ke bawo ka kuma sahalen bode ka janaba fana ani muso min be kalo bola ani bange jolen ko kelawunte muso min be kalo bola doni ke bawo ko wote sika qur'ana yere takakala min ni qur'ana min ba kunna abe sika qur'ana kala an jahari li qalbi min be kalo bola o be sika qur'ana kala akunna
ni karamogo diro abesi kata ka dimisanu la kara kurana la ka to kalo bola ni kala ndendero abesi kata aka kurana kala na ka to kalo bola ate kurana gafe deta hari na ba gafe ta ka suru abe fendo kono fembo ndo ba ni kurana che komuna parce que lete se ka kwa leta yire bolo na ka haidu matigida te se ka kwa ta yire bolo donc daga le ka kurana kala min fana be kalo bola bange jolo la abo chogo de la o daga ka kurana kala kunna o be telefoni munu fulen nye abe kurana da fulen do ka telefoni kono be kurana kala min be kalo bola o be min be bange jolo la o be se ka kurana kala an jahri la qalbi o be ba kala telefoni la o be mogo do be kurana mina ba kala o be kurana da fendo kalete magala ba kala bashi tale ka kala parce que ale ni janaba to te kelenye janaba to ni ebi yere de bori be se ka ta ko kana kurana kala yere de matiko donc ate be ka kurana kala foi ka ko ni abe daga min be kalo bola o ka kurana kala be daga min be banga jole lo ka kurana kala di difference de binu nyonchi bon ko karamo min ba fe ni ala sunna sini ñininkali be ka jow nka ñininkali wakati be ke mawlube ari misasu be cimayre ko ñe munun ke bamanan kan na ba fe ka ke maraka kan na me o ke cogo ka gele ko karamogo munun ba fo ko mo min be mawludu ni take ko munun ba ke kana fen fuye eye bidiya sabati bagade mo mi ete mawludu ke ko munun ba ke e ka dade i kana fen fuye iye bidiya sabati bagaye i togo de fashidun dalu e togo de ko fashiri mogo ciyane mogo filibanti hari binyo de me Cheikh Salih Fawjani ma ako mogo be bidiya mogo de tanu fente se ka fo bidiya mogo nyana fente fote te ka fo bidiya mogo e anyana fashidun dalu atigi de togo ko fashiri mogo ciyane filibanti inkaru ka ke bidiya kare wajibi ay malika ba fo ko be malika majabila nko bidiya mawlidi mado dina kono maliki nyana nya donna maliki majabi mo munu nyana ite ko kitabu kala ke satibin nunu ani ibn haji nunu madghal ayatu ko kitabu kala ke ako hari yere de ibn haji ko kunu ko mawludi min bidiya e yere ka shiri ka sokono iki ka qur'ana kala ko ciden bangale ko wulu ko yere de bidiya kuma mana ko munun beke i yere ka shiri ki ka qur'ana kala de ko ciden bangale ube ka shira kala ko wulu bolo de bidiya folo wulu ko de ma bidiya o yere de bidiya folo doni ko baganyuma nyuma temena hadis qadiman wa hadisa asima maku maulidu la bayan nan kariya de karadu kuka de jakwa ika aradu de kuka ika ni dade alade aradu de be kuka ewa maulidi ke chogo nyumante ake chogo nyumante de nimbe shige konne be qur'ana drone karawo nimbe shige konne be dumuni de tuben ka sokono kanani ewa mi fenduma wuyo kamo wolen ka sokono kam mi doro kan nison jawo min ba fo ko mbeta tsire ka ciren ka shira de kalawo min ba fo re ko ewa ni mawludu nana dro adon ne bin ka kutuba de kala dro ka ciren ka san ewa wono shogon ya ka shira fo don ke ba ko mawludu ye bidia de bijemi anwaihi wa ikhtilafi asakilihi ko anoniya bora nyogon koro chogo ake chogo bora nyogon koro chogo ke chogo nyumande te mawludu la abbe bidia abi filibantiya be bidiya ke chogo munyo shite mauludula ni ko amba fu me dowma ko mauludu fetili mani me chidem bangale fanate dogan saye suke ni dogan sanse ko chide nye tenende su we chide nye nka ko munne be tenesu ako jaka yomi wuludu fihi wa busitu fihi wa unjila alayhi alquran ako tenendonde wolola tenendonde nchire tenendonde kurana jignin ka tenendonde ode ya tombaso e fana kasu ni dogan sate tenentene su ni jombe kele me kafo e wa dongan sata kure munye e fana ki ka jamani faranyo ngai ka so kono ka wajuru ke kumuga e wa ku tilo tiga e wa
ko ibode daga yere maulidi ke cogo nyuma site anunu yana suguya be ko mu be mu de la dalaje ko ni maulidi ko cide bangali de fulene sanyile me wa feti ke ya ke ni ke cogo be bidia be haram ke to nyuma sitala awa jako yinkaru ka kakade ka kokari har karamu do ba to kununu ya famu ya famu hari an kandar ya famu nunu ya famu ko ba ke ki sago de ke har yake yere lafiya den sanun be wolo shen korodu jamana konodu nu to mo min ni ga nan kariya sukutul ulama ko yere de be bidia do dina kono don ke ba ko kadda deli nunu ba ke sangusa fana ba bidia fo munun be lamu o kono munun be hakili soro kono o fana be na do munun be nin kede do ba ke me do fana ba fo ko amani o fana be ute cinya nyini ba men na au ya dade nunun ba ke kata laban ki nyemunye ka fara dinaka doni ke ba o kam ma ko de bidia ke sunna ka shirku ke ewa tauhidi fa ka fo de mo shi kana dade ni doni ke bae ni mawludu nana afode ka fo ka jugu yade kan nan kariyade en ko satibi yode fo satibi ko ako hari dumuni munun be tobi mawludu la mogo deme na fulo la mawludu keli la ko la yazuz maliki kan kado do satabi ako ka hari mogo deme mawludu fetili la ni finance mai ako ate daga aw ba fu ka be maliki majabi aw be maliki majabi dumanna de aba yere de kan majabi la ya mani to malika majabi kare aba yere de kan majabi kaya maulidi ka maliki kan majabi maulidi tala anana lakami minun yana anana ibn haji minun nana anana satibu minun yana ubeyan nan kariya kaka bidya de foka kitabu dilaka alaka hatiman da subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik alimi nyenne nyin jabi dawda bugun